kɔfɛ an bɛ foli filanan di jɛkulu fɛn o fɛn farala ɲɔgɔn kan ka se ka nin wulikajɔba in boloda jumadon kalo tile 10 nɛgɛ kanɲɛ 14 Bamako place de l'indépendance Mali fan bɛɛ o tɛmɛnen kɔ maliden minnu bɛ Mali kɔ kan n'u haminen don Mali la ka bɛɛ fara ɲɔgɔn kan ka bɔ ka kɛ kulu ye cogo min na jɔnya juru o bɛ se ka tigɛ ka bɔ Mali kan na Mali ka dɛɛrɛ la o ka se ka sabati tiɲɛ kan. O bɔlen kɔ a la an bɛ tasibila kɛ ka dugawu kɛ an balimaw ye minnu n'u u jenina bisi kɔnɔ ko seulement u b'u ka ci sira fɛ u faso kɔnɔ jamana kɔnɔ maaw fɛ maa minnu o wagati kelen na n'u ka laɲini a dɔnnen don u ka baarakɛta a dɔnnen don u baarakɛcogo u baarakɛɲɔgɔn nin bɛɛ dɔnnen comme Tigɛnja l'a dit on a tout compris o baara min bilala sen kan i b'i yɛrɛ ɲininka ɲininkali kelen i b'a fɔ dɔrɔn ko à qui profite le crime nin fɛn o fɛn bɛ sen na bi nin wagati kɛrɛnkɛrɛnnen in ma k'a ɲini ka jamana ɲɛmɔgɔw ko ka wale kɛ min bɛ na ni danaya fɛgɛya ye jamana marabagaw ani jamanadenw ni ɲɔgɔn cɛ. Le peuple malien est un peuple très intelligent et c'est pourquoi nous disons qu'on a tout compris. En balimaw minnu bɛ Sɔngo bi minnu bɛ Bajangara k'a f'u ɲɛna walahi tɔɔrɔ min bɛ aw kan a ɲɔgɔnna 10 o de bɛ anw kan parce que nous mesurons le sens et la signification de la devise du Mali qui stipule un peuple, un but, une foi. On va jamais vous laisser tomber, jamais. Mali fancité, Mali densité, il veut Mali qu'on avait Mali koka, ko ama keredi ma jako sako ka amponi billahi atoke. Ane serment nege ka Mali la face à na dembe et nous allons respecter cet engagement patriotique jusqu'au dernier jour de notre vie. Au Kama, conseil Mimembolo, la délire Mimembolo, Blasraligan, une délicat Mimembolo, Kajasi, en Balmauma, Bajangara Koron. Nous devons rester très très vigilants. On ne doit pas se tromper d'ennemis. En Kanasson, Kafili Djougula, en Kanasson, Kafili Djougula, Djougou Seko Kachan, Djougou Temesra Kachan, Djougou Bochogo Kachan. En Kanasson, jamais France mi guerre créée en Gadjamana comme en 2012, 100 ans à mes guerres comme puis au Wadi Kele au France Kele mega CDAO manipulé, au CDAO ga Amargo ga Malika, au France Kele ga parti politique monument Chidia la on Gadjamana comme au Wadi Kele au Lube Goudala Tien, au fond Malika ta élection à ni Wadi Kele comme il va également faire que le nom c'est la guerre civile à la Mali ici au Mali. Wani ala sonama Mali de seba Mali karamo seba be do la suni clé anga karamo bola Sherifu Sarafa. Ame mai watara fo dine nyemo mi do Amerila fasola. Koluto do la jamana nye akacha ala fe munu ma fe nyini foka ke faso e foka fe mbo. Koluto dugaw la jamana ye aka gɛlɛ an ka jamana in ka kɛ jugu sago ye ka segukaw fo ko dugaw minɛna kaburu ye dugaw kɛ a minɛna politiki mɔgɔ ma a minɛna journaliste ma a minɛna diinɛ ɲɛmɔgɔ ma a minɛna nta sila ma a minɛna makɔrɔ ma parce que m'a dɔn président min bolila ka t'i yɛrɛ tulo di u ka janamini tulo kɔrɔ ni makɔrɔ tɛ donc ko segukaw ma k'u ka danga wɛrɛ don ko Mali mako b'a la pour que sixi bɛ bara bila o kama France min ye guerre bila an kan k'an ka dugu ci k'an ka dugukolo occuper 80% pendant 10 ans bi n'a bɛ ka tɛmɛ ni mercenaires ye k'an ka mɔgɔw jeni pour que ka mangoya ani danaya fɛgɛya guerre civile min n'a y'a kɛ Wuranda kɔnɔ ka mɔgɔ miliyɔn 1 k'o ni na ban Mali kɔnɔ n'a ma marché a bolo bi a bɛ fɛ k'o de kɛ. An bɛ Mali drapeau de kɔrɔta k'an balimaw deli Bajangara u kana sɔn k'u kɔgɔ da u ka jamana la an b'u deli u k'a kɛ Ala kama
u kana sɔn k'u kɔgɔ da u ka jamana la mɔgɔ si ka manipulation kɔnɔ. An b'a dɔn mɔgɔ minnu bɛ k'a baara jukɔrɔla labɛn Eli parrainaw Eli Kodem olu de bɛ nin ko kɔnɔ Bandiagara kɔnɔ bi. Et le message est très clair, les visages sont connus. Est-ce que an b'an sigi k'olu de lajɛ olu k'anw ka jamana ci étant donné k'olu de y'an bila nin kɔnɔ nous sommes en train de chercher la solution et ils sont le problème, nous sommes la solution. An bɛ k'o solution min ɲini ils se disent que si jamais la transition est réussie c'est que c'est la fin de leur carrière politique. Olu dun bɛ balo nin na ça sera la fin de leur système politique. Donc ils sont prêts à tout pour que ka jamana bila à feu et à sang olu yɛrɛ ka nafa kama bilayi jamana ta t'a la. Et nous savons que jamanadenw tɛna tugu kɔ mais ni tɔɔrɔ b'i kan ni mɔgɔ dɔ donn'i kan ko ma da kalabanci la k'a ni ɲɛji ma don i kan o de bɛ Bandiagara kɔnɔ bi u bɛ k'o de ta ils ont tout tenté tout il y en a marché fɔlɔ la ka Cɛbilen Darame to gouvernement kɔnɔ a ma communiqué su min bɔra a ɲɔgɔn su ma bɔ a ko le Mali commence à bien marcher ko jamana tacogo ka ɲi k'a to ministre des affaires étrangères après Cɛbilen Darame muso tun bɛ ban na u ka gouvernement kɔnɔ fagali fɛn fɛn kɛra a ma communiqué nka bi Cɛbilen Darame bɛ bɔ ka communiqué kɛ ko a bɛ malidenw fujinɛ ka ɲagari ko kun min na ko maliyɛnw fagara bi o de y'u ka fond de commerce politique ye olu yɛrɛ ye crise min créé n'an bɛ k'o solution de ɲini diɲɛ baara o baara taacogo b'a la taa wagati b'a la et les militaires qui sont au pouvoir aujourd'hui avec le premier ministre Choguel Kogala Maïga bi u tɛ fɛ ka min ye u ɲɛ la n'o ye Choguel ye o surasiw kabiri Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya ani Irisiw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma an ma kɛlɛkɛminɛn minnu sɔrɔ u ye kɛlɛkɛminɛnw de ɲini ne b'aw ɲininka i bɛ nin bɛɛ kɛlɛkɛminɛn san ka n'o kɛ Soparla ye Bamako wa mais hali muso pour que a ka mɔyi il faut 9 mois diɲɛ fɛn ɲuman fɛn fɛn bɛ kɛ ça se fait dans le temps et dans l'espace diɲɛ fɛn fɛn bɛ kɛ a bɛ dilan o de kɔnɔ et je vous jure que dans les semaines à suivre le Mali sera dans un tournant décisif. Mali sini ɲɛsigi a bɛna jaralatigɛ dɔgɔkun damadɔ a baara bɛ daminɛ ni kɛlɛkɛminɛn minnu sanna bilahi aw b'u ye lamaga la hali don mɛn ta tɛ aw b'u ye lamaga la waati kunkurunin ko de don ni diɲɛ baara bɛ kɛ surasiya kɔnɔ surtout a bɛ mankutu demander a bɛ fɛɛrɛ demander nka a tɛ mɛn an ka to an ka jamana ɲɛmɔgɔw kɔ manipulation kana se an na u fɔrɔma bɛ se nin de la k'u profiter jamanadenw ka tɔɔrɔ fɛ k'o yɛlɛma ka na mais n'u nana u tɛ se ka foyi ɲɛnabɔ u tɛ se ka ko tiɲɛ u tɛ se ka ko ɲɛnabɔ mais u da ka ca parce que u bɛ balo politique wari de la c'est pourquoi ils ont tout tenté o de la hali Pulo y'a yɛrɛ minɛ k'a yɛrɛ bila u y'o bɛɛ kɛ ça n'a pas marché bi o kɛlenw de bɛ mankanci la anw ka jamana kɔnɔ tigɛ bɔr'u nɔfɛ président Assimi fɛ comme u bilalen bɛ Choguel la Assimi ye tigɛ bɔ ko an ye kelen ye an ka sigi ka kuma ka Mali dilan Ala b'a dɔn kira b'a dɔn anw fɛ ko kun tɛ parce que anw b'a dɔn diɲɛ fan si tɛ yen ko jamana cilaw ani jamana jɔlaw k'olu tilalen tɛ fila ye Faransi min bɛ kuma la Faransi kɛlen k'a ka révolution kɛ a ye taa ɲininkali kɛ ko guillotine k'a kɔrɔ k'a bɔra min Louis Guillotin u ye machine de dilan u kɛlen kɔfɛ k'u ka révolution française kɛ de 1789 mɔgɔ tun bɛ yen n'o ye faso jugu ye n'u tun bɛ ka jamana ci u y'a bɛɛ kunkolo don machine kɔnɔ k'u kun ci k'a bɛɛ kun ci o de bɛ fɔ ko la guillotine c'est ce qui a été fait en France aux États-Unis c'est ce qui a été fait Mali kɔnɔ aw ma kun ci o aw tora yen Mali kɔnɔ u ma minɛ ka datugu k'u ye politique mɔgɔ ye fo Bube Mayiga ninnu ye jamana nafolo tigɛ fila la don ni juges y'o baara daminɛ an bɛ Mali juges fo o baara la u bɛ ka zonba kule minnu minɛ mais an bɛ fɛ k'u ɲininka k'a f'u ɲɛna walahi an m'a faamu munna Bakari Togola bilala Mali juges on n'a pas compris cela an m'o faamu Sénégalais ko k'u ka 9 milliards tununa o tuma a taara min ni wari tununa ka ban a tununa o quand ça vole là ça vole pas
ni ye jamana nafolo ta ka ban a tɛ pan kama na a tɛ pan kama na dɛ jɔn y'a dun on veut qu'il y ait des sanctions an ka nafolo se ka ta surtout miliyari 9 baɲango o kuma de bɛ sen na on a rien compris dans le dossier Bakary Togola an ma foyi faamu k'o fɔ Mali juges ye u folen kɔfɛ zonbaw minɛli la ka tila ka danaya kurakuraya kan k'o kuma an yɛrɛ feerela tɛ ko a ko bɛ cogo di malidenw tɔɔrɔlen don u bɛ fɛ k'a faamu quoi u bɛ fɛ k'a faamu halisa an ka fɔn covid ko ninnu ani yuruguyuruguba minnu kɛra jamana kɔnɔ k'a sigi a sen sabara kɔnɔ an bɛ fɛ k'a ko ɲɛdɔn quoi a dossier bɛ ka sumaya an ɲɛkɔrɔ vraiment an dalen don Mali procureur la an ka jigiyaba bɛ ministre de la justice kan mais an bɛ fɛ nin ko ninnu ka jɛya u ka tɛntɛn teliya la pour que jamana bɛ se ka lafiya cogoya min na c'est ça on appelle un état de droit an b'o de nɔfɛ o bɔlen kɔ a la bi Mali den bɛɛ ka wele bila bɛɛ ma juma don an ka bɔ jumaw jiginnen kɔ sugu butigiw ka datugu zabiyaw misiriw bɛɛ ka bɔ n'an bɔra ka ɲɔgɔn sɔrɔ goudronba la k'an ka laɲini fɔ CEDEAO min bɛ Faransi ka dictat kɔnɔ n'u bɛ fɛ san 10 an bɛ guerre kɔnɔ aw t'an dɛmɛ an ka bɔ guerre kɔnɔ d'accord an ko an m'an tigɛ di irisiw ma aw ka kuma cayara kirikirimasiyɛn wulila maintenant k'u bɛ fɛ ko ka Mali peuple bila kungo kɔnɔ un peuple qui subit une guerre imposée par vous-même pendant 10 ans aw m'u dɛmɛ ka bɔ a kɔnɔ fo ka kungo wulila o kɔfɛ olu ka surasi 20,000 bɛ anw ka jamana kɔnɔ k'u bɛna sardine boîte d'an ma walayi fu u bɛ yala yala la don o don kunu ka fisa ni bi ye o kama k'u bɛna sardine boîte di olu ma ka corned-beef di olu ma o mɔgɔ 20,000 bilahi talahi walahi o mɔgɔ 20,000 a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ olu de bɛ Mali 20,000,000 balo n b'a dɔn an b'a kɛ cogo min je sais comment nous allons procéder an tɛ kuma mais le dimanche an bɛna min kɛ CPI tɛ dɛ u ka dugukolo sen a bɛɛ ni Ala n'a kira cɛ k'a ɲɛnama don a kɔnɔ minnu jɛnina Sonko anw ni ma fisa n'u ta ye minnu fagara Kidal minnu fagara Ogosago minnu fagara Sobanda minnu fagara Bulgesi Malien minnu bɛ ka bi diɲɛ don o don bilahi anw ni ma fisa n'u ta ye le dimanche an bɛ min kɛ diɲɛ kɔnɔ farafinna bɛɛ b'a ladege c'est pourquoi Niger bɛ ka bɔ le 11 Burkina bɛ ka bɔ le 11 ko Mali kɛr'u ma misale Sénégal bɛ ka bɔ le 10 k'u bɛ Mali kɔkɔrɔma don contre cette CEDEAO aux ordres de la France et de Macron, Emmanuel Macron et Jean-Yves Le Drian. Les libérateurs. Bilahi, on va dire bonjour à la station Total. Bonjour station Total là. Bilahi talahi, on me boit dimanche, nous allons dire bonjour dans la station Total. Ou bonjour Fefebe, on va aller dire bonjour là-bas. À Siantana, à Tamakitana, Nango, nous sommes résolus de mourir pour toi l'Afrique et pour toi Mali. On te dalakma ça, on te dalakma. On sait qu'à faut quand même modifier au Keita quoi. Quand me sera quoi, quand me sera comment de Rwanda. Bilahi, on me colla ma dimanche. On me cédé au sommet suivant. La sanction tombe. On me met sur place ipso facto. La sanction du peuple malien aussi va tomber. Minga ke obeke. Anga bo, anga faso bo bolola. O wati de sera. Na fora à ton appel Mali kono de bala. O de be bandeli do beka bo. An faso be bo cogo di la jaba kono o bara o de be sena. Anga bo ka ke kuruye. Cogo mi anga jamana se ka lafiya. Odo an bɔra ɲɔrɔ pour terminer an taara ɲɛ da nɔrɔ kan an taara ɲɔrɔ ka taa ɲɛ da nɔrɔ kan c'est la première fois ne ni Asarafu Sarafa ka ɲɔgɔn ye Buye Haidara n y'a ye san 80 ni kɔjan min jiginna n kɔnɔ nin bɛ k'a fɔ yɔrɔ min na ko an k'an faso bɔ bolo anw ye sifinnakaw ye bilayi talayi n'an ko an ye yɛrɛwolo k'an ye Malidenw ye
k'an bɛ fɛ ka bɔ nin lajaba kɔnɔ bilayi talayi ka Mali to nin guerre kɔnɔ anw place nin kɛlen kɔ ka nin kuma fɔ dugukolo jukɔrɔla de bɛ to anw ye ou bien an faso ka bɔ bolo la n'o tɛ anw ma ka sigi tugun k'an bɛ kuma cɛ ɲuman fɔ réseaux sociaux sanfɛ walima télé kan walima radio kan. L'heure n'est plus au discours mais aux actions de libération de la patrie au wagati de sera bi. Nous de y'a kɔnɔ quand j'ai vu que a ko Amadou Toumani Touré ka code de la famille la buye ko ATT bɛ fanga bila ATT ma fanga laban o kɔ Ibrahim Boubacar Keita wulila ka jamana ci a ko k'an n'an bolola gaba dɔ tora cɛ k'an b'a bɔ a ma ko i bɛ ka tɛ fanga laban i bɛ ka taara o kɔ buye ko Mali kisili k'a bɛ Assimi Goïta bolo anw bolo bi Malidenw an ka k'a dɔn ko mɔgɔ dɔw tɛ kuma fɔ u kun fɛ parce que olu tɛ fɛn ɲini fo ka fɛn bɔ olu t'a ɲini nin ka kɛ ɲe dɛ mais même mun kɛ n ka jamana ye à cet âge ni buye sɔnna ka nin fɔ anw ko an mago bɛ nin cɛkɔrɔba sugu la ni diinɛ kɔrɔ ko i k'i faso bɔ anw wasara nin na nin ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye an bɛ se k'o de fɔ donc an jeunes wele de dira an bɛɛ ma an ka bɔ jumadon ka an faso bɔ lajaba kɔnɔ an bɛ bɔ n'an ka matelaw ye an bɛ bɔ ni an ka pati ani an ka bɔrɔsiw ye an bɛ bɔ ni an ka birifiniw ye an bɛ bɔ ka tantiw sigi alimamiw b'an na an bɛ seli kabiri jumadon n'an ye juma seli an dagalen bɛ yan bɔli de bɛ doni tɛ fo k'a fɔ an ye Mali libéré o kuma de bɛ sen na et baara o baara bɛ sen na an b'a dɔn an bɛ min kɛ walahi mais on va pas trop parler les Ivoiriens disent que trop parler donne d'agoye ko ni kuma cayara k'a nafa bɛ dɔgɔya an bɔra kuma kɔnɔ Ala ka juma yira an na Maliens an ka bɔ min ka ɲi ka kɛ an b'o kɛ an bɛ bɛɛ fo que Dieu bénisse le Mali je vous remercie.